بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمل. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إني تلي. أمبا. إني واتي. أمبا. إني تشا. أمبا. إني بارا. أبلا يرنيتشي. نعم. يرنيتشا. إني سلوكا ولي. nga. نعم. بلا جلين مغوكودي كوي. بارا يرجعته ده. نعم. مغوكودو. مغوكو. تبارك الله. هو بس مغوكولا. سكتولا. كرمكم محمد. نعم. ko ñi jëlon le pass mais ko jëli ba ko rodé oui tiens ma do ba fek mu fu abla mo yaay yele ni ji dibi koy ko dibi lew ni ko jëli la akbar mo ya avec de kunkande nam ako ko rodé woy mo ya avec de kunkande ko ñi jëlon le pass mais jëli ba ju ko la akbar mo ya avec gele kande do fa nako ko li kadi nga ko ñaga bala de ñaga bala ablay yaay ça fait fin bena kololodo ite iye ñuma yoro ba soro fenendo ba juko juman do bala ye fin ke tuko e be fendo juman boala ka ñumanta ñama yaay rewi ali mo yaay rewi ambe se like ka ñumaninta ka juman toy ko kule kante wuli kundimi auto dimi emuna o kone o ila dayo bulo abla imay abe komi niko san ko sigili ma ko akreto ko bobara jumuna ko sigili taba fleli fene o te nya bande ayo amba ko jeni muyi ko dunu koro akashi kambe dugu jede o chen o chen ablay nam ko bete chen kuy Allah akbar ko bete chen de dobe fina ibe dome kana kuma kambe mine sebe ike do mine ni ibulu nunguyi ni ya be mine sebela ablay ibe fili Allah akbar dun ngoro mana kulet le ganfe wa ni tele da dugujira yire fila ay fila Allah akbar ko be manga mine ka kesebe sembe te kiyai Allah akbar kuma famuna bismillah nek abdoulaye nam amba nga a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ye arabaye utikalot le tan kele samba fla anim goni kele nam abla yan shira herela ala kantle herela amin ya rabbi ko bamulo info matin ni jon jaar bele wakande ni sente nyimai colonel wage abi wage yalo abe wage yala de aywa kada ka abe wage yala na ikera ma jaman kumbe mbayi ka jaman fene nyando yoro bayi abla ni ema wage ya ni maseka wage ya fa bolula ka ko beketi mi manana dron ka gogosilike abla ibe do mu tola ibe sondo ma Allah akbar ola sa le di jabe ambi anga sente ni anga jamana à Assemblée nationale ola digi mimbe bi chama chefanga la ande di bi oko sekera uma ka dantegeli kuye jamana rebe we ka donse min do jamana gouvernement koro ko wira jena nayi transition wati kumuruni mimbe u boloni watina olu e bara min damine gelema flana ko bara intena se ka sabati ka abe furi ka wati burning kono ko ka to chala wati ke alsa dogo yero no bala ka don duma ka doni fara bara kunama kan wati kunama kan o kese ka layru kan no kese ka do berela aywa mi ye anga jamana de kalankoi kalambe bolo min kan bi demson be nyugon dan yere o de bolo ma bi san yelema san kalan furili o ɲɔgɔn daw o bɛ sen na de faamaw ye don boloda nga lokal karamɔgɔw ye murti farida k'u bɛ ala gosi nga tiɲɛ yɛrɛ la ko hakili baara in bɛ kan ka kɛ hakili de ye sisan a kan ka kɛ hakili de wataguna mugu ni kisɛ ci kɛra ye an ka jamanaden ɲɛntanci ma caman tora la jamana yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya bɛ yɔrɔ dɔ la nka n'a a fali barika bonyana an kungo don jamana den dɔw don o la faamaw ko an ka tile saba baara an ka tile saba tasibila kɛ ka a hakili jigin k'a fɔ saya kɛra an ka jamana kɔnɔ min ni an yɛrɛ dɔw don dusukasi bɛ an kan drapeau k'an ka jigin wa kuma kɛ ka ɲɔngiri an kɛ cogo yɔrɔ dɔ fana don ayiwa l'indicateur du renouveau ale kuma na dossier min ni o bɛ Bakari Togola dossier in ko dossier in taara cour d'appel la dɛ Bakari Togola jalakilen don miliyari 18 ko kuma min bɛ a kɛra miliyari 10 ni kɔ a bɔra 9 la Bakari ko tiɲɛ la ko ni si t'ale ka koyi a ko dɔw yɛrɛ mais kuma min bɛ sen na
k'a dɔ y'ale yɛrɛ sɔrɔ kaso yɛrɛ la. Ɔ n'i y'a dɔn ni kube ye yɛlɛyɛlɛla 3 de. Cour d'appel, cour de tribunal de première instance, cour d'appel ani cour suprême. Nin waati na éducateur du renouveau kumana a ko sirabanka kasara kɛrɛnkɛrɛn la k'a daminɛ tarata la uti kalo tile 3 Bamako ani Segu furancɛ la maa 45 olu sara 32 olu joginna ko tiɲɛ la halisa joginta ninnu caman b'u la minnu ta ka jugun kosɛbɛ sabagaw dɔw bɛ ka dɔw joginda tɛ ka kun dɔw la olu bɛ ka fara sabagatɔw kan min ye Nyoro du Sahel lɔgɔli karamɔgɔ 6 olu kɔni minɛlen don nin waati na commissariat de police fɛ k'olu bila garde à vue la a bila o de kuma yɛrɛ ye ni y'a kɛ Wankoro yen sigidaw a ko groupe terroriste kelen bɛ ka ɲaga da yen nɔ ka sira tigɛ u la ka tila ka daga sigi u da la u tɛ se ka foyi kɛ u sago t'u yɛrɛ la min ye covid-19 kɛlɛli ye sa ministre ɲɛsinnen bɛ kɛnɛ ko ma a ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen wele ko an ka jɛ n'a ye an kana an ta ɲɔgɔn ka kumaw fɛ an ka jɛ n'a ye an boloci kɛ n'o ye covid-19 ale boloci yɛrɛ awa nin waati na an ka lɔkɔliko gɛlɛya gouvernement ni synergie des syndicats a ko u ye sigili min kɛ kɔsa na sigili ni a ma wolo ɲuman na ko ka da kan dɔw y'a yira k'a fɔ lɔkɔli karamɔgɔw a fɔ min kɛ ko sara bɛɛ lajɛlen kɛ damakɛɲɛ aw ko aw ka article 39 ko fo k'u waleya dɔw ko o waleyali a ma nɔgɔ ko ko an tɛna a nɔrɔbila kɛ ka lajɛli fɛn di aw ma min bɛ o nɔrɔbila wa u ye ɲɔgɔn bila o de kan k'o m'a boloda ko juma natɔ in na sigili wɛrɛ na kɛ a kuma kunna Nouvelle Horizon ale kumana a kumana dɛ Yada Agali a ye audio a ye vidéo dɔ bɔ tuguni ni o bɛɛ lajɛlen bɔra o seere ma kunun kɔrɔ ko wa ko a yɛrɛ ko Faransi ka kɛlɛbolo fara o de ye dantigɛli min kɛ k'a fɔ k'u b'u sen bɔ Maliko la yɔrɔ fɛn fɛn n'u kun kɛlen bɛ ka u sigi ye k'u bɛ wuli a bɛɛ lajɛlen na k'u na taa so k'o jarali a ye vidéo bɔ k'a o foli kɛ Faransi dun y'a yira k'a fɔ opération Barkhane a ka baara bɛ ban an fɛ yan wa ko ani ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min n'o ye ɲandara jamana kɛlɛkɛcɛw ye ani yɔrɔ wɛrɛ kɛlɛkɛcɛw olu bɛna fara ɲɔgɔn kan olu bɛna Barkhane nɔrɔ bila ko ça fait ɲininkali don n'a sɔrɔ Faransi a ka laɲini min ye n'a y'a ka laɲini sɔrɔ wa o de kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ yɛrɛ ye Choguel Kokala Maïga a kɔni bɛ taama la a bɛ ka taa yɔrɔw lajɛ ko don jumɛn sa a bɛ nin munumunu salon min na nin waati bɛ ka tɛmɛ fɛnɛ a ye min bolo da ni a CNT yɛrɛ jɛna n'a ye ne a bɛ ka dɔnse dɔ don gouvernement kɔrɔ ko ko munumunu salon in o fɛnɛ tɛna waati dɔ ta k'a kun ti ɲɛsin baara masa wa ka taama banbari ka dɔɔnin b'o la wa o de ye kuma yɛrɛ ye Joseph Borrell ni Borrell ale min bɛ Union européenne tɔgɔ la ko min bɛ jamana wɛrɛw ni Union européenne ni jamana wɛrɛ cɛw ko ɲa ɲɛnabɔ a ye minnu a ko minnu ni kisɛci minnu kɛra kɔsa na Sahel jamana kɔnɔ a ko nin kɛra a kɛra Burkina Faso Tchad ani Mali ko b'a yira k'a fɔ terrorisme a kɛlɛli mɔgɔ man kan tɛ ka kɛ ni musalaka yɛrɛ wa kɛlɛ kan ka kɛ kɛlɛ jijalen ye wa bɛɛ k'i sen don a la le soir de Bamako kuma na Bamako wula lakanabali a Sahel jamana kɔnɔ a bɛ komi ɲɔɲalen don sisan Algérie yɛrɛ nana jɔrɔ a ko la a ko an tɛ wɛrɛ bila bɛɛ ma wa bɛɛ ma minnu ne Sahel jamana kotigibaw ye bɛɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Alger an kɛ nin ko in an ka a ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛma dɔlen na k'a sɛgɛsɛgɛ a kana kɛ hali wagaya yɛrɛ ye a bila Faransi a jaratigibaw ani Faransi ka lasigiden min bɛ an fɛ yan olu de bilara ka na an ka ministiri kɛrɛfɛ ka na a nagakɔrɔ ka ɲininkaliw kɛ ka hakilijagabɔw kɛ n'o ye ministiri min sinen bɛ an ka finitigiw ni sɔrɔsikɔrɔw ka lahalayaw ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye ɲɛ dɔn min ye bɛnkan min bɛ ani Faransi cɛ n'o ye ne ko y'an sɔrɔ Faransi bɛ se k'an magɛn cogo min na o n'a ɲɔgɔnnaw ko maa to cogo si la Mali kɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Sahel jamana kɛlɛ ninnu na ni terrorisme kɛlɛli la o de y'a to Mali a min sigi hali CNT kɔnɔ maa sɔrɔla minnu ko
an y'an ɲɛsi irusila ma min kɛ dɛ ko o de ɲana ko bɔda de y'o ye ne faransi tɛ ka i firifiri anw ye ko an fɛnɛ min bɛ se k'i firifiri anw ye n'an hakili la o bɛ se ka kɛ bɔda ye ko an ka taa o la l'indépendant kuma na budget min ni o ye budget d'État ye min kan ka musaka min kan ka don an ka jamana kɔnɔ min bɛ ɲini ani min bɛ ɲini n'o ye sɔrɔ ye ani min ye musaka bɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw dantigɛli kɛlen bɛ kalo wɔɔrɔ fɔlɔ u ka dɔn sefa wari miliyari 922 o de sera ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ bolofara joli joli bɛ yen i n'a fɔ douane i n'a fɔ domaine i n'a fɔ budget i n'a fɔ trésor olu ye baara minnu kɛ dɛ o de bɛ taa nin nafolo masina la ministre min ɲɛsinnen bɛ sɔrɔko ni nafoloko ma ale yɛrɛ ja bɛ a ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la Ablaye teliya yɛrɛ la dantigɛli kelen bɛ k'a jira k'a fɔ Kucala mobili dɔ n'o bɛ BNDA tɔgɔ la maa minnu n'o ye mugu ni kisɛtigiw ye u y'o ta ten yewu ka tɛmɛ n'o ye o mobili in kun kelen bɛ k'i kunda Yoroso de kan bandi ninnu ye mobili in ta Worikita o yɛrɛ ni sirakunbɛn yɔrɔ la chauffeur ale kɔni u ma foyi k'a la u y'a lajigin dɔrɔn k'a fɔ de ko taa ni sen fila ye mobili ye anw ta ye hôpital du Point G coordination min bɛ syndicat tɔgɔ la awa ko bi sɔgɔmada na bɛɛ olu ye grève daminɛ Covid-19 bɛ bolo jumɛn k'an fɛ yan maa 5 olu yera k'a fɔ a yer'olu la 2 kɛnɛyara maa si ma to a la o ye hɛrɛ ye terrorisiw yera an ka worodugu yɔrɔ minnu na Yoroso Kuri Kucala ani Sianso faamaw kɛ wuli ka u jɔ kabini man tuma la le canard déchaîné n'a ka jamu boli bana suɲɛlikɛlaw masa boli bana suɲɛlikɛlaw ye awa ko ni surasiw nana ka jigin maaw kan minnu n'olu ye an ka jɔyɔrɔtigiw ye nafolo suɲɛlaw u ko ko safi ko aw bɛ fɛ ka sariya bɛ fɛ ka aw nɔmina aw bɛ fɛ ka aw wɔgɔ bɛ ka bɔ sariya bolo surasiw ko aw tɛ taa yɔrɔ si aw tɛgɛ talen don ko wa ko aw ye fɛn fɛn kɛ aw na wele an tɛ sariya k'an yɛrɛ ma dɛ aw na wele kube la wa aw na ɲɛfɔ kube la minnu ye suɲɛlikɛla ninnu ye sa an ka jɔyɔrɔtigi disiba ninnu ni kɔnɔfuruba ninnu minnu ni olu tɛ kabako foyi ma olu ko ala ko tiɲɛna olu bolo dɔ ko i n'a fɔ corruption u degelen don corruption na cogo min na an fɛ yan ala ko a ko nin kɛ kɛlɛ ye sa ko an bɛ se ka bɛn kuma la an bɛ se ka bɛn a la wariko don le pélican b'a kun examen min ye BT1 ye ani BT2 ye Mali la ali gɛlɛya n'a ta o ta yɔrɔ lɔkɔlikaramɔgɔw wulila ko f'u ka a bali o gɛlɛya o kɛra finitigiw ani lɔkɔlikaramɔgɔw minnu n'olu kun ko désobéissance nka n'u ma dan so sigi ma n'u wulila ka taa ko fo o kɛ maaw de bali kɔlɔsili ninnu na aw k'a dun kɛra dɛ a dun kɛra wa baaraw kɛra i n'a fɔ faamaw y'a kanu a kɛ cogo min na Pelikan y'a fɔ karamɔgɔ Madu a kɛra i ɲɛna o bi école karamɔgɔ ani kunna école karamɔgɔ tɛ kelen ye Ablaye a ka jan ɲɔgɔn na fɔlɔ école karamɔgɔ tun ye maa ladilimu ye dɔnnikɛla don marabaga don éducateur don n'a donna classe la jɔgɔrɛ bɛ fɔ n'a donna classe la lɔnni de bɛ di ni muso donna fa tɛ élève la k'a ɲɛ jɔ muso ɲɛ bɛ gɛngɛn i bolo fara de bɛ croiser muso bɛ muso jɔyɔrɔ fa a bɛ fa jɔyɔrɔ fa muso bɛ élève dɔn k'u dɛmɛ julajuguya tun tɛ o waati n'u y'u yɛrɛ b'u piniki gɛn école la n'i ye kɔnɔ ta i bɔra école la n'i ye julajuguya kɛ tu es radié de l'école o tɛ wa ni muso min ye tile kelen tile fila a bɛ taa aw ka so ka ɲininkali kɛ ka taa ɲininkali kɛ o tun ye muso ye o tun ye mara de fana ye koyi o waati na séminaire si tɛ kɛ en pleine année scolaire k'a fɔ pleine année scolaire muso bɛ taa séminaire yɔrɔ la u bɛ taa pause café la ayi o tɛ muso congé tile 15 b'u bolo vacances belebelebaw ni élèves taara formation tun bɛ kɛ o waati na formation bɛɛ tun bɛ kɛ ni école datugura on forme les enseignants avec les inspecteurs on fait les examens. Ensuite, ils forment, même la semaine locale, c'est les enseignants qu'on prend pour encadrer les gens, les cadres pionniers. Pendant les 3 mois, les enseignants sont en activité, ils sont en permanence formés.
Mais maintenant, c'est en pleine année scolaire qu'on forme les enseignants. École Yartita. École Karamago Bita enseignant. Ou wori ko de la. Maintenant, folo. Murubo ka wati la. Musa ka wati la. Adamne to. École Karamago vacances la femme bébé. Ou ka formation bike, ou ka recyclage de ke, ou ka séminaire nous bébé o watinde. O de kama ou ba fo kalo sabani e élève taye. L'école Karamago to barala, formation là, recyclage là, ka barake. Ka sankura. Maintenant c'est ça. Ou be école jo, sankura, sankono, ou ta formation ke, ou recyclage, ka ninke. O quel Karamago, na e mundi ma classe kono, o de ka notier. Ata fo ka kaya sans pour ka notier dima, na yi introgénie musra abo de dima. O de be dima. Nyakuntela jere. Notier ça. École Karamago fata la ka fo avec école de ka sungure. Abada. 600 de yoye. Donc a fo école Karamago sa fana ku jogonya de. O coûte les nouveaux ka hakenyini. Ko ka droit ke fana. Voilà, ma ko vous. Mbe flada kan se kan nana. Abla ne re l'école Karamago ke. En donto pédagogie min fora anyana. O ko école Karamago kan ke mogoy. Fo l'école denge nyingali ke. Na solo mchere be na be dumuni reke. Allah akbar. Tellement akako kanga tro amakumpana o folay flana hakili be phrase de la j'ai retenu ça et ba faut crichi ko il faut que l'enseignant se recrute dans l'élite morale du pays abla je hakili la ka fo ba akka biso wandana akuma aba bela jelen fo aklara bi kuma na aywa bana dumbiye dite